An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de an ka minisiri mun ka baara ɲɛsilen do diinɛkow ma ale kɔni bɔra tɛnɛndo ka hiji taga ɲɛkɔrɔ bila bolo sɛbɛntiya mun kɔni ye tɔgɔ sɛbɛn o daminɛla wa a bɛ taa kuncɛ fo juwe kalo tile 13 ale ni fɛnɛ ɲina hiji taga wari o kɔni bɛ taa miliyɔn 2 la ale ni ba 70 ni buruburu ni sefa wari la. Makan jamana kɔni n'an ko a ma Arabi Saoudite ale kɔni fɛnɛ ye hakilina caman ta ka ɲɛsin ɲina hiji ma sabula mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu taara hiji la siɲɛ kelen n'olu bɛ fɛ ka taa tuguni ka sɔrɔ san 5 ma sɔrɔ olu kɔni ɲangili bere dɔ bɛna da olu kunna ni o wari bɛ taa jɔ makan wari ba 2 la ni o bɛ bɛn sefa wari yɛrɛ ba 60 ɲɔgɔnna ma. Ale ni fɛnɛ makan jamana y'a ɲini an ka jamana fɛ hijiden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ka taa a bolonɔ bila u ka lasigiden sobaw la n'an ko a ma ko ambasadi. Kibara wɛrɛ bɛ yen nɔ ka da kulo kan o de ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen Amadu Kufa ni ale ye walejugu tabaga dɔ ye ka ɲɛsin jamana ma ale kɔni ka marifatigiw donna jire dugu kɔnɔ ni o bɛ Nara mara la ale ni Nara dugumisɛnnin caman ni ka taa dugulamɔgɔ ninnu kɔni ka u bɔ u ja kan ni k'a fɔ u ɲɛna ko u kana na ni sɔngɔ sara tuguni gouvernement ye ni o ye impôt ye ko sabula ni olu ye mɔgɔ min tɛgɛ ta impôt sarali la olu kɔni na o tigi ɲangi kosɛbɛ. Hakilina jiginna ninnu kɔni u ka dansago walew ma daminɛ bi la sabula décembre kalo tɛmɛlen Nara kɔni ale préfet ale kisila u ma ni dɔɔni sabula u tun bɛ fɛ ko o minɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ɲɔnɔ juge ale ni jire yɛrɛ gendarmerie ɲɛmɔgɔ olu kɔni olu b'u ka minɛ la fan filɛ nin ye fo yɔrɔ min na. An balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la.